san 2024 a kɛnɛ sɔrɔ. Ni Ala sɔnna bi sɔn ka kɛ tafsiri kuncɛ ye ayiwa n'a fɔra mɔgɔ min kɔ fɛnba taara k'i da dɛ an kulo ma da ni bi ma k'a ye ka taa sini ŋɛnɛ sɔn ka kɛ mɛ bi de bi sɔn ka kɛ tafsiri kuncɛ ye a bɛ se ka si afaji ma sirifila duba duma an ye transmission en direct depuis Bangoni Jagina Kougou la commune Sisi Bashon kera domi doni bajugu emele fima Kisi waju ni keba makode kumati mogo kilame Odoli bido manga jaja alaya do ko imani nisa Sharifu yenyani minge alaya do ko inasiniye أقدر في هودي شيء عثمان أذاك ولي بذاك ولي بالله تقي كتب وولي سيف عثمان يدن ومطيع للدين سريع رفيع شيخ عثمان لا على الله يهدي شيخ عثمان حافظ قرآني كامل إيماني عبد الرحمن شيخ عثمان بسم الله الرحمن الرحيم. أنا سيدي يا الله تعالى تبارك معي. على مي قدام على من بالله. نعم. سورة الفتح. أنا سورة منا ويدل لسورة على كدل الكلام. نعم. مدنية. أبو سورة مدنية كاي. وآياتها. آية فرا نيونغلا. 29 آية. آية مغاني قرآن دوما. إنا Allah kuika doni Allah فتحنا ni Allah idele like
لك محمد فتحا دائرة لله دائرة لمن بغنم يغفر لك الله على يافا محمد ما سنا تقدم مؤتمنا من ذنبك من مولود جرمونا وما فهمي تأخر نوبنا كوفي ويتم نعمته يعني أركاك النعمة نقو دفع محمد نو كريان النبي ماي عليك محمد ويهديك عليك محمد كنا صراطا بلاستيكا مستقيما مسلمين كلنمبه وينصرك الله علىك محمد دمه نصرا دمنا عزيزا من غبو تولي إنا فتحنا لك فتحا مبينا نعم إنا فتحنا لك فتحا مبينا نعم على كرام صلى الله عليه وسلم أقول على دليل باقي محمد أيوة فتحا مبينا دليل من كفو أو دليل دي comme tafsir tigiw ye kuma caman fɔ dayɛlɛli ayiwa dɔw ko dayɛlɛli ko fatu maka de do dɔw ko tɛ ko fatu khaybar de do bɛɛ y'i ta fɔ dayɛlɛli na mais hadisa minnu b'a la alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam a bɔtɔ Hudaybiya kama a bɛɛ b'a dɔn cogo min na alakira sɔrɔ silamɛ a ye silamɛw fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa Maka ka taa tawafu kɛ ka taa umura kɛ o tagali in kɔnɔ u ni kafiriw cira ɲɔgɔn o kɔnɔna in de la sa k'u seginnatɔ ka na ko Seydina Umar komi ko caman kɛra Hudaybiya kɔnɔ a yɛrɛ b'a caman dɔn a bɛ i n'a fɔ silamɛ dɔw ni alakira sallallahu alaihi wa sallam u ka kumaw kun bɛ ɲini ka fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni o bɛ kɛ o mɔgɔya la kɔni ayiwa Seydina Umar ko ale ko k'a nana gɛrɛ alakira la kisi ni nɛɛma k'a ma u segintɔ ka bɔ Hudaybiya la ayiwa o y'a sɔrɔ silamɛw bɛ hujini na wa Kaaba u tɔɔrɔlen do u ma se ka don Maka u seginna. Seydina Umar nana alakira yɔrɔ la sallallahu alaihi wa sallam ka na ɲininkali dɔw kan kira ma jaabi sallallahu alaihi wa sallam a tilala ka segin ka na tuguni ka n'a ɲininka kira ma jaabi fo siyɛn saba mana Umar ko a ko nin kɔni k'ale ba deliyara ko kɔni ko bari ko ni sura ma jigin aya dɔ ma jigin ale yɛrɛ tɔgɔ la mana kira ma sɔn k'a jaabi o ye Umar de kosɛbɛ tuma min na n'a seginna Seydina Umar ko ale bɛ bana min na ale tulo bɛ kulekan dɔ la o ka Umar wele o kira fa kana sisan o kɛra min ye Seydina Umar nana alakira yɔrɔ la sallallahu alaihi wa sallam o kira ko a ma ko i k'a dɔn lakad unzilat alayya ko sura in jiginna ni Muhamadu ka su in na ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shamsu ko sura in ka bon ne bolo bi ka tɛmɛ tile jɔra diɲɛ fɛn o fɛn kan a ka bon a bɛɛ mana summa qara inna fatahna laka fatan mubinan mana sɔrɔla ka nin sura in kalan ko ni Ala ye dayɛlɛli kɛ e Muhamadu ye dayɛlɛli min ka bon o tuma na o kɛra min ye ko sahaba dɔ bɛ yen o ko alakira ma hani an mari'an laka qad bayyana Allahu laka ma yuf'alu bika fa ma za yuf'alu bika o tuma na Ala ko Ala ye kɔni ta bɔ a la ka ban ko sahaba dɔ ko kira ma c'est-à-dire i taare nin ye ko ɲumanba ye Ala ye min k'i ye mais e y'i ta ɲɛdɔn sisan mais anw minnu b'i nɔfɛ dun فأنزل الله الآية التي بعدها وكمان آية من دلباك وعلى يوفو ليدخل المؤمنين والمؤمنات أيوة وكمان ويمؤمنون يرون من حديث البخاري دينا ناي كافو نفتوين كلا نغا فتو أنسي بن مالك ko fatu inna fatana laka fatan mubina ko fatu makka
maga dayɛlɛli de nka mujahidu ale ko Khaybara dayɛlɛli de nka caman bɛ yen sa olu ko i n'a fɔ nin ye mɔgɔ damadɔ ye mɔgɔ kunbaba damadɔ minnu ka kuma bɛ yen mais ko jama yɛrɛ taara min fɛ ala annahu suluhu Hudaybiya ko dayɛlɛli in tɛ dɔwɛrɛ ko Hudaybiya de don ko Makan dayɛlɛ tɛ Kaybara dayɛlɛ tɛ ko Hudaybiya de don bon Hudaybiya fatigiw ye mun ye parce que u bɛnn'a kan san dɔ tar'u fɛ aw ka tɔɔrɔ tɛ se anw ma an ka tɔɔrɔ tɛ se an ma nka ni kafiri min bolila ka na anw silamɛw fɛ ni kafiriw ko k'u ti jɛ o kɔ an b'a segin mais n'anw ka mɔgɔ min bolila ka taa kafiriw fɛ kafiriw t'o segin o kumana bɛnkan min don a tɔɔrɔ bɛ silamɛw de kan mais silamɛw jɛnna n'a ye mais a fatuguya bɛ kɛ mun ye silamɛw ye waati dɔ sɔrɔ ka se ka o kɛra min kɛ minnu kun bɛɛ ye kafiri ye a camanba nana don silamɛya la silamɛya yɛrɛ sɔrɔ ayiwa fadenya don mana sa ni min fɛ ka na kɔlɔsiw fana fɛ yen i bɛ taa ye mana an bɛ fɛ ka mun fɔ a dayɛlɛli tɛ wari ni sanu ye a dayɛlɛli kɛra waati sɔrɔla silamɛw bolo ka se ka wajuli kɛ ka se ka da'awa kɛ mɔgɔw donna diinɛ na fan bɛɛ fɛ o de kɛra silamɛw ka fangaba ye o fangaba in de kama Fatuma ka bɛna se ka fana n bɛ kuma de fɔ ye toujours tiɲɛ tɛ mankan fɛ ni mankan wulila dɔrɔn tiɲɛ b'a la voilà o kumana o la toujours hakimu dɔ ko kodɔnna ye mɔgɔ de ye yanni ka kuma i bɛ kuma jɔli fɛ yanni ka kuma i bɛ kuma min yanni ka kuma i na mun fɛ ni ni saba t'i la dɔrɔn e tɛ se ka kɛ kuma na ye o de y'a fɔlɔ ye i bɛ kuma jɔli fɛ o de fɔlɔ tari ma faamu de o kumana n'i y'a faamu ten silamɛya tɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ tiɲɛ tɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ f'aw d'a ma o a ko kɔnɔ tiɲɛ b'a jɔ fɔ waati ka suma tiɲɛ ka se ka baara kɛ o ye tiɲɛ cogoya de ye nka o kumana sa ko dari ala na yafa e Muhamadu ma o kumana ka yafa e Muhamadu ma i ka jurumu na i ye min kɛ ani i bɛna min kɛ o kumana sisan komi n y'a fɔ cogo min na kafiri minnu bɛ yen bi bɛɛ bɛ ka wuli ka kira gosi ni de ye k'a fɔ ala yɛrɛ ko a ye min kɛ k'a n'a bɛna min kɛ o kumana ko jurumutɔ de tun don o kumana ko Nabila Isa ko kuranɛ yɛrɛ y'a jira ko jurumu t'o la o kumana ni maa min ye Isa ka diinɛ to yen ka tugu kira Muhamadu kɔ i yɛrɛ perdu parce que kuranɛ yɛrɛ bɛɛ i bɛ Seydina Musa de mankutu banna an ka kuranɛ yɛrɛ k'a sankɔrɔta bon mais o tɛ min m'a faamu i m'a faamu anw bɛ min faamu o la kira ye min ye kira yɛrɛ de kuranɛ in ye ala kumakan n'a sɔrɔla kira tun b'a bila a tun b'a yɛrɛ ta bonya ka tɛmɛ bɛɛ kan mais i mana ye a ye mɔgɔ wɛrɛ ta bonya anw ka kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ ka tɛmɛ a yɛrɛ ta kan o kɔrɔ ale ta tɛ a dira a ma o ye kelen ye filanan fana mɔgɔ min bɛ se ka mɔgɔ bonya o yɛrɛ ka bon parce que hasidiya b'i dɛsɛ hasidiya b'i dɛsɛ ɲɛngoya b'i dɛsɛ mais ala kira ye Isa ta k'a sankɔrɔta o b'a jira kira yɛrɛ de ka kɔrɔtalen a bɛ faamu wa n'a ko jurumutɔ don mais a b'anw ka kuranɛ na Isa de ye jurumuta ye mais ala ko ka yafa ala kira ma a ye min kɛ ka kɔrɔ a n'a bɛna min kɛ kumana u b'o de k'u ka dalu ye k'a fɔ kumana Isa de ye kira ye ma k'a ka tugu min kɔ o kumana Mutazilaw ko ani fuqahaw karamɔgɔ dɔw ani kumanaw ayiwa ani hadisa dɔnnaw ko tiɲɛ yɛrɛ la nin ye Tɔbari ka kuma Tɔbari de y'a fɔ ani mɔgɔ wɛrɛ min tɛ Tɔbari ye
ani fiqhu karamɔgɔba dɔw ani ɛlmutakallimina kumanaw silamɛya waati dɔ tɛmɛna kuma donso olu yɛrɛ kun kɛnɛ minɛ kosɛbɛ khasatan Haruna Rashid ka waati wala exactement olu ye jɔyɔrɔba ta f'u bɛ ɲini ka karamɔgɔ yɛrɛ bɔ yen ayiwa o kumana ani wal muhaddisina ani hadisa sɛbɛkɔrɔ dɔnnaw minnu ye hadisa kalan olu ko cogo di ko takabu sagairu minhum ko jurumu misɛnninw bɛ k'u fɛ ko kiraw bɛ jurumu kɛ ko siga yɛrɛ t'o la ko mɛ ko u ti jurumuba de kɛ alors k'u bɛ jurumu misɛnninw kɛ mɛ olu ka kuma arafidaw n'o ye siya mɔgɔ dɔw ye olu ko innahum ma'sumuna min jami'i zalik olu ma diɲɛ n'a ye fiyewu k'a fɔ ko kira bɛ jurumu kɛ o ye siya mɔgɔ ye nka sa jumhuru fana bɛ yen tuguni minal fuqaha ye fiqhu karamɔgɔ wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ alimami maliki ka mɔgɔw minnu bɛ masabu maliki la ani abu hanifata ka mɔgɔw ani shafiyu ka mɔgɔw olu ko ma'sumuna mina sɔghairi kulliha ko kiraw kɔni ti jurumu yɛrɛ kɛ ala fitinin kɛ ismatihim minal kabair waya sɛbɛnni dɔ arawafid ti dɔwɛrɛ siyaw kɔ siya arawafid mɛ sɛbɛnni dɔ e y'a faamu wa siyaw y'a fɔ olu b'i wele de ko arawafid de kɔrɔ ye minnu ko Abubakar tɛ khalifa ye Umar tɛ khalifa ye Usman tɛ khalifa ye a bɛ fɔ olu de ma arawafid arafadu khilafata al-a'imma tari ma faamu kɛ olu de b'i wele ko arawafid jɔn y'o kɛ siyaw de don o tuma na a ko arawafidu ko olu y'a fɔ ko kiraw ti jurumu kɛ fiyewu k'ala fitinin a bɛ faamu wa o tuma na sa nka i k'a dɔn maliki yɛrɛ ka mɔgɔw abu hanifata ka mɔgɔw shafiyu ka mɔgɔw olu bɛɛ fana bɛ na ka innahum ma'sumun ko kiraw kɔni bɛɛ kisilen don jurumu ma wala hatta mina sagair walima n'a ko k'u kisilen don hali jurumu bɛɛ ma o mɛ munna ala ko n bɛ yafa i ma ko bɛɛ di yan e ko k'u ti jurumu kɛ ala ko n y'a fari ka jurumu kɔ ka tila k'a d'a kan ko inna fatahna laka fatahan liyaghfira laka ma taqaddama min zanbika a gɛlɛyara dɛ o tuma na sisan sa olu ko u ti jurumu kɛ fiyewu mɛ nin ye nin min fɔ sisan nin bɛ tafsiri min kɔnɔ nin ye Bagawi ye nin ye tafsiri Bagawi ye o tuma na ko ma taqaddama sisan k'u ye jurumu min kɛ ka kɔrɔ ko kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tafsiri kuranɛ aya y'a fɔ cogo min na ko ne ala bi yafa i ma i ye jurumu min kɛ ka kɔrɔ Sufiyan Suri de ko ayi min ma amilta fil jahiliyati ko i ye jurumu minnu kɛ jahiliya tile la yanni ka kɛ kira ye yanni kiraya ka di i ni denmisɛnnin minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔbayali nalen n'a bɛ fɔ o ma bulugu k'a sɔrɔ kiraya ma d'i ma i ye fili minnu kɛ parce que i t'o ɲɛ dɔn mɛ o bɛ se ka kɛ o Seydina Ibrahim a m'a fɔ ko kalo y'ale ka ala ye tile y'a ka ala ye aw tununa min kɛ a m'a fɔ ko non ne ti fɛn tunu ta fɛ fɛn o fɛn bɛ tunu o tɛ ala o tɛ kuranɛ kɔnɔ e y'a faamu bɔn
sisan ni a ko k'a ye tile bato ou bien a ye kalo bato k'olu bɛɛ bɛ bin k'olu ti fɛ yen mais ne hakili la yanni kiraya ka sabati a la n'a nɔrɔ an bɛ se k'a fɔ k'o ye ɲinini fili ye mais n ye ala sɔsɔ fili tɛ parce que ala ma sira dɔ jira a la fɔlɔ n'a banna o tuma na Sufiyani Suri ko ma taqaddama min zanbika ko o taqaddama in kɔrɔ de ko ka kɔn i ka nabi ɲumanya ye parce que nabi ɲumanya dira a ma de a si san 40 bɛnna kuma san 40 de a kɛra kira ye mana yan'a ka kɛ kira ye a ye san 30 ni kɔ min kɛ ka na kiraya kɔnɔ ko a ye fili minnu k'o kɔnɔ ko o ye an bolo fili ye mais est ce que o bɛ se ka kɛ jurumu ye jurumu de ye ala sɔsɔli mais jurumu wɛrɛ bɛ se ka ye fana hali n'i ma ala sɔsɔ n'i ye mɔgɔ dɔw ka hakɛ ta o bɛ se ka kɛ jurumu ye mais kiraw saniyalen bɛ anw bolo ka bɔ nin bɛɛ ma tarima faamu de parce que u bɛ ala ka isma kɔnɔ u bɛ kɔlɔsi mais a kɛra cogo o cogo Sufiyani Suri kɔni ko nin de ye jurumu ye maa taqaddama min zanbika ko jurumu min ko don kira ye jurumu minnu kɛ yan'a ka se kiraya yɔrɔ a faamuna a ko wa ma ta'akhara o tuma na a ko k'o ye jurumu fɛn o fɛn i m'o kɛ fɔlɔ i ma jurumu fɛn o fɛn kɛ fɔlɔ o de ye wa ma ta'akhara a ko mais wa ma ta'akhara in kɔrɔ tɛ ko a bɛna jurumu kɛ ko wa ma ta'akhara ko a misali yɛrɛ bɛ mɔgɔw bolo a ko misali ye jumɛn waritigi mantutɔ a ata man ra'ahu wa man lam yarahu fo waritigi mantutɔ i b'a fɔ fɔnisere don dɛ ayi ani maa o maa ye n'o ye a y'a bɛɛ sɔn hali ani maa minnu ma ɲɔgɔn a y'u bɛɛ sɔn mais i t'a tigi sɔsɔ mais kuma kabako kuma don a ye minnu ye a y'o bɛɛ sɔn hali a ma minnu ye a y'o bɛɛ sɔn mais kuma na ten a bɛ faamu et puis a bɛ bila ka tɛmɛ fana walima yɛrɛ ko fatɔ de don koyi dɔrɔba man laqiyahu wa man lam yalqahu ani maa o maa ye ɲɔgɔn ye a y'a bɛɛ hali a ma minnu ye a y'a bɛɛ i bɛ se ka bolokuru kɛ maa la i ma mɔgɔ min ye o tuma na ko wa ma ta'akhara k'o kɔrɔ de ye o ye a tɛ n'a fɔ a bɛna kɛ a b'i n'a fɔ dɔrɔn tanuni mubalaga de don wala ala fɛ nka a t'aw Harisani ko ma taqaddama min zanbika ko jurumu min kɛra Muhamadu fɛ ayi ko o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ zanbu abawayka Adama wa Hawa ko i bangebaa fila n'o ye an fa Adama ni an ba Hawawu ye a fɔra u kana yiri dun k'u ye yiri dun mana ko ala ko Muhamadu kama n y'a fara an fa Adama ni an ba Hawawu ma Muhamadu kama o de ma taqaddama min zanbika parce que min zanbi parce que a fa y'a kɛ yari ma faamu o fɛngɛ a tɔgɔ ye a t'aw Harisani de ye nin fɔ wa ma ta'akhara o tuma na ko ayi zunubu ummatika bi da'watika mana ma ta'akhara k'o ye i mandenw ka jurumu min ni yɛrɛ ka dugawu bɛna minɛ minnu ma ni ala bɛna yafa u ma kama ko o de ye wa ma ta'akhara a faamuna o tuma na ko jurumu tɛ kiraw la jurumu tɛ kiraw la o tuma na mɔgɔ caman y'o fɔ k'a fɔ n'a sɔrɔla jurumu bi kiraw la ko ala man kan k'a fɔ k'an k'u ladi mais ka sɔrɔ an yɛrɛ ka kitabu caman bɛ yen min bɛ alakira sɔrɔ silam a ka fili caman fɔ sɔ ye Bukhari lajɛ cɛ dɔw bɛna alakira fɛ yen sɔrɔ silam yanniw kana bɛɛ b'u dɔn mɔgɔw bɛ siran u ye kira yɛrɛ sɔrɔ silam ma kuma ɲuman f'u kan mais tuma min u nana kira ka so kira wulila k'u bisimila ka sigiyɔrɔ d'u ma ka ɲɛ k'u bisimila an b'a Aisata bila ka kira filɛ k'o ye sira ɲini u taara ko an ma sira o kira nin ye mun ye e yɛrɛ ko ninnu bɛ taa ko mɔgɔ la juguman ye min ye ko i b'a dɔn ko mɔgɔw siranna mɔgɔ min da ye k'a ka tɔɔrɔ ye ko o de ye mɔgɔw la mɔgɔ ta tiɲɛlen ye mais o ye kelen ye filanan fana cɛ fila nana alakira yɔrɔ la sɔrɔ silam
o kira y'u neni ka murutu bolo k'u neni alors k'a fɔ ko kira bɛ neni kɛ an ka Buhari ni muslimu n'an ka asiyawu bɛɛ y'o fɔ k'a tun bɛ faneni bilen yɛrɛ an ka min nana ko ale bɔra jagaminɛyɔrɔ la ko nin ye kira ka jaga ye ko ale yɛrɛ ta ye nin d'ale yɛrɛ ma kira ko cogo di a y'a hadisa lajɛ bon an ka hadisaw falen bɛ nin de la neni faneni bilen ani faneni bilen kira ni sahabaw Abubakar Sidiki ninnu faneni bilenw de ka di faneni nkalon tigɛ dɔrɔn ka hadisa yahudiyaw ka hadisaw bila fan bɛɛ fɛ ka a di an ma bon ko o cɛ ninnu a ye mɔgɔ ninnu neni ka kumajugu caman fɔ mais u bɔlen kira an b'a se ka ko kira ma ko nin ye mun ko mais ko ninnu bɛ taa nin ninnu bɛ taa nin e ye nin kumajugu fɔ ninnu ma mun o kira ko non ko Ayisa ti min kalama ko ale ni Ala farala a ma kan n'a ye maa min neni ka sɔrɔ i man kan ni neni ye walima a ye maa min bugɔ ka sɔrɔ i man kan ni bugɔli ye ko Ala k'o k'o tigi ye jurumu yafa nin b'an ka siyahu de kɔnɔ nin b'an ka siya hadisa wulibaliw nin b'o de kɔnɔ kuma kira mɔgɔw neni ka sɔrɔ u man kan n'a ye a bɛ mɔgɔw bugɔ ka sɔrɔ u man kan n'a ye a ko an b'a Ayisata ma ko ale ni Ala faralen de ko n'i ye min neni ou bien n ye min bugɔ k'a bɛ k'a tigi ye ka fara de a jurumu bɛ yafa bon mais o la ni minnu ko kira bɛ jurumu kɛ Buharitigiw ni muslimutigiw la k'u dan b'o la u ma nkalon tigɛ wɔɔrɔ b'u bolo a la mais anw bolo Ala ma ni kɛrɛnkɛrɛn ni kiraya kɔnɔ Ala b'a janto Ala b'a janto Ala b'a janto ni caman kɛra an kila an ye nin fɔ o don sisa ni fɛngɛ na n y'a fɔ k'u ye miliyɔn caman di mais kuma fɔtɔ tuguni kuma cayara an tɛmɛna kan an b'a fɔ k'a fɔ minnu ye financement kɛ ka dɔnnibaa bɛɛ wele k'u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u ka Buhari lajɛ u k'a lajɛ Buhari dama tɛ dɛ fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ se ka nakudu kɛ kiraw kan ou bien sahaba ɲumanw kan ou bien Ala yɛrɛ kan k'u k'a lajɛ u ka o hadisaw mais u ka jɔyɔrɔba kɛra k'a fɔ ko yahudiya sera ka kira dabali ko dabali ye kira minɛ kalo 6 a bɛ o kumaw la yɛrɛ ko kira sɔrɔsira a kun bɛ bɔ dɔrɔn a bɛ sugunɛ kɛ a tɔgɔ ye di mɔgɔw ka ɲamanw ka ci dɔrɔn k'i jɔ dɔrɔn ka sugunɛ kɛ ɲamanw kan ka tɛmɛ nin bɛɛ de sɛbɛnnen don dɛ bon kuma jugu caman k'a fɔ a bɛ wuli dɔrɔn fajiri seli kuma mana se a bɛ wuli ko a ye ji di yan min wo ko a muso b'a ɲininka e b'i ko mun b'a fɔ ne ma gɛrɛ e la ko i ma gɛrɛ ne kɔnɔ kumana c'est-à-dire a yɛrɛ tun bɛ min kɛ k'a t'o dɔn ye bon ninnu ka cɛsiri de kɛra ko fɔ ka nin hadisa ninnu lajɛ u ka bɛnkan dɔ ta u kan o bɛnkan ninnu tali la mais cɛ ye kuma fɔ dɔrɔn karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ sali kɔnɔ ko bɛɛ y'a faamu mɔgɔ yɛrɛ y'a faamu ka sɔrɔ ale yɛrɛ ka wele tɛ mɔgɔw fari fagara u ka karamɔgɔba dɔ bɛ yen a boji bɛ taa o y'a ye mɔgɔw hakili bɛna taa ni cɛ in ka kuma fɛ a ye kuma ta a ko Buhari gosikun ye mɔgɔw fɛ min ko ni u sera Buhari la dɔrɔn k'u bɛna kuranɛ de attaquer ko bon n'u ye nin hadisa in fɛn olu de ko Buhari ta bɛ ye tiɲɛ ko kumana ko Buhari ko bɛ kɛ cogo di u y'o tiɲɛ minnu fɔ Buhari la o kumana Buhari bɛ bi ko ni Buhari bɛnna dɔrɔn ko se bɛ kɛ kuranɛ la c'est olu kɔni bolo Buhari yɛrɛ de ye kuranɛ yɛrɛ tɔ kelen ye nin ye balawu de ye mais ka sɔrɔ Buhari yɛrɛ tile la Buhari yɛrɛ karamɔgɔ o y'a yira ko Buhari yɛrɛ man ka lamɛn diinɛ na a karamɔgɔ o kɔfɛ Darukutuni o ye hadisa cɛba de mɔgɔ maa bɛ hadisa ko kalama i bɛ Darukutuni dɔn Darukutuni ye hadisa 190 ko a bɛɛ nkalon Buhari kɔnɔ Darukutuni
maa maa bɛ hadisa dɔ i bɛ taa kutu cɛ min don a bɛ hadisa dɔ ye dɔn da ye ale ni Bukari ka waati bɛɛ gɛrɛla ɲɔgɔn na Daaru Kutuni ani Bukari ka waati bɛɛ gɛrɛla ɲɔgɔn na mais ale ye hadisa 190 a y'o de gosi Bukari la ko ten a da to mais Firabiri u b'a fɔ min yɛrɛ ye Bukari ka kalanden ye n'o ye Firabiri ye Firabiri ko i ye c'est-à-dire u ye hadisa minnu sɔrɔ dɔ bɛ bolo Bukari don dɔ bɛ nin bolo dɔ bɛ nin b'a ye si tɛ kelen mais u nana u bɛɛ ci ka don ɲɔgɔn na hadisa dɔw tun bɛ yen ala ne kunkolo sɛgɛnna dɔɔnin hadisa dɔ bɛ yen o hadisa in min y'a sɛbɛn ale fana ye hadisa dɔnnaba de ye a ye hadisa in sɛbɛn a ko mustadrik hakim de ye hadisa in sɛbɛn c'est-à-dire hadisa in de kelen bɛ k'an kunkolo degun dɔɔnin sisan hadisa jumɛn de don ale y'a sɛbɛn musadraku ale isidraku de kɛ sahihayni na Bukhari ni Muslim a ma Bukhari ka hadisa ta dɛ a ma Muslim ka hadisa ta wal istidraku de ye e ko ni bakɔrɔba ye min fɔ Hayidara la k'o ye tiɲɛ ko bakɔrɔba bɛ Hayidara dɔn bon e ka ko sɛgɛsɛgɛra a sɔrɔla alu yɛrɛ tile ni Hayidara tile bɛnna a tile ni bakɔrɔba tile bɛnna o kumana alu ko ni bakɔrɔba ye min fɔ Hayidara o kumana sisan Musadraku y'a ka kitabu dilan cogo min na a ma Bukhari ta a ma Muslim ta mais a ye ka kuma ta ali ko bakɔrɔba mana min fɔ Hayidara la o kumana Bukhari ni Muslim tɛmɛna o de fɛ o kumana ale fana ye istidraku kɛ u kan mais ale mun ka kuma ta hakim ma Bukhari ka kuma ta a ma Muslim ka kuma ta wa istadrak a ye istidraku de kɛ a fana tɛmɛna ali ni bakɔrɔba fɛ ka na Hayidara la o kumana a ye istidraku kɛ seku fila ka kuma mais a ma seku fila ka kuma ta ye a tɛmɛn'u ka sira de fɛ hakimu ye min fɔ a ka musadraku la a tɛ se ka sɔsɔ fɔ n'i sera ka Bukari sɔsɔ parce que Bukari tɛmɛna min fɛ Muslim tɛmɛna min fɛ ale yɛrɛ tɛmɛna o de fɛ k'a ka hadisaw bila bon mais o hadisa in na hakimu bila ni hadisa dɔ ye n bɛ tila ka hadisa fɔ ye quoi hadisa in yɛrɛ nasu hadisi de bɔra n kɔnɔ hadisa in bɛ kuma mun kan mais n b'a sɔrɔ quoi Musa hakimu y'o ta a y'a sɛbɛn a ko Bukhari ma nin fɔ Muslim ma nin fɔ ko mais u ka sira o don mais bi ale ko Bukhari ma fɔ Muslim bi a bɛ Bukhari fɔ bi a hadisa bɛ Bukhari fɔ o kumana o b'a yɛrɛ Bukhari dilan ko caman de kɛra mɔgɔw fɛ marahiliw fɛ bon i k'a faamu fana o kuma masakɛ ko de don n'i ka hakilila ni masakɛ ta tɛ kelen dɔrɔn o b'i faga mana peut-être fɛn o fɛn b'i ye Bukari kɔnɔ Bukari ka alakira somɔgɔw mankutu caman bɛ Bukari don mais a si t'a ka sahihu kɔnɔ a ye kira somɔgɔw mankutu o hadisaw bɛ yen mais a ti sahihu kɔnɔ o b'a yira Bukari yɛrɛ yɛlɛmɛna de wolow la fo ka na se anw ma mais a kana siga min na Bukari yɛrɛ ɲɛnama ma taa ka kitabu dɔ to yen k'a bɛ wele Bukari o ma kɛ Firabiri o de ye Firabiri de ye u b'a fɔ o de ma k'o de y'a ka kalanden ye o Firabiri ye baara caman kɛ Bukari la mais ale ko k'u ye papier dɔw sɔrɔ Bukari la sɛbɛn t'a la u ye dɔw sɔrɔ a bɛ na ni irijalu ye mais nasula hadisu yɛrɛ to mais kuma dɔw la a bɛ na ni nasu ye arawinaw tɛ ko bon olu y'a fara ɲɔgɔn kan u sera ka min fara min kan olu fara o kan ka se k'a dafa a kalanden yɛrɛ y'o fɔ bon mais o kalanden ninnu fana na a ti n'a fɔ Bukari yɛrɛ ka kalandenw quoi mɔgɔ minnu ye Bukari kanu ka tugu Bukari kɔ u m'a y'u ɲɛ yɛrɛ la i y'a faamu wa o kuma na o kalandenw ka kalandenw olu de ko sisan olu nana Bukari ye ten dɔ bɛ nin bolo i bɛ taa hadisa 30 sɔrɔ o la o tɛ nin ta la dɔ bɛ nin bolo i bɛ hadisa 40 sɔrɔ o la o tɛ nin ta la o kuma na olu sɔrɔla k'a lajɛ u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di olu y'o latigɛ
alors mais Bukhari min filɛ bolo la bi o kɔni dilanla o tɛ kuma jan ye tellement faamu hali ko sira ka faamu ouais mais o bɛɛ kɔ an bɛ Bukhari bolo kɔrɔ kan a ye baara kɛ kosɛbɛ malgré que filiw donna na yahudiyaw fɛ filiw donna na silamɛ ɲɛmɔgɔ dɔw fana fɛ k'u dugawu don a la mais o bɛɛ kɔ nafa caman ba bɛ Bukhari la min bɛ se ka silamɛw nafa ka alabato an'u ka alako la n'o tɛ k'a fɔ ka Bukhari nagu du kɔnɔ o tɛ bi ye dɛ wabiya yɛrɛ ka karamɔgɔba dɔ bɛ yen u ka hadisa dɔnna ye tɔgɔ ye Albani y'a dɔn bɛɛ bɛnna ka ko ɲɔgɔn tɛ tiɲɛ kɔnɔ hadisa la ko ala ka dugukolo kan maa si tɛ yen o yɔrɔ la Albani a bɛ hadisa dɔn n'a fɔra ko Albani ko hadisa min ye tiɲɛ dɔrɔn sunamɔgɔw bɛɛ de don karima faamu mais a tun bɛ mɔgɔw kalama a tun bɛ mɔgɔw kalan ye de mais kabini a nana ka na tulo wuli Bukhari nɔfɛ u y'a kɛ fo ka taa a ko Bukhari ka kuma bɛɛ tɛ ten Albani komi u k'aw ma kalan mais olu yɛrɛ bɛɛ ko Albani min kalan na n'u bɛɛ y'u ka duloki bɔ ka fugula bɔ sɔhahul Albani o kumana sɔhahul Albani o ko nkalonjuw bɛ Bukhari Albani u y'o labila o ko k'ale bɛ taa komi a fili b'a kɔnɔ o taara Albani taara a tun mɔgɔ kalan ye de mais kabini a ko Bukhari dɔrɔn bɛnkan de don quoi u bɛnna ka di a bɛ faamu wa. ale sera ka waati la fɔ jama taara o fana. seko ba min y'a yira ninnu kɛlen ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan sisan. mɔgɔw kunna taa tigɛ a duguma dɔ seko ba kɛlen ka. ale de ye ko tiɲɛ k'a yira k'a fɔ ko n'u sɔnna ka hadisa kelen bɔ Bukhari la k'o kɔrɔ ye ko se kɛra Bukhari la k'u bɛ se kuranɛ ma k'a ti bɔ a la. cɛ ye dabali kɛ kira la wa kira dabali y'a minɛ wa tiɲɛ yɛrɛ don mɔgɔ don k'o b'a yira adamaden don ala tɛ ko dabali y'a minɛ ko dabali ye kira minɛ k'u y'a kunsigi ta ko o baara walaw y'a sinu ka minɛ ni ala bɛ kisi mɔgɔw tɔɔrɔ mais ala dɛsɛra ko yahudiya bɛɛ y'i ci ka dɛsɛ ko ni yahudiya kɛ de ɲɔgɔnna k'u k'e dabali la labidu wa jɔ k'u taara ale de nɔfɛ o yɔrɔ bɛɛ ale k'u k'a kunsigi ɲini ka na k'u y'a kunsigi ɲini ka na a y'a kunsigi d'a denmusow ma i ɲɛ bɛ ko musow ka dabali o ka bon dabali tɔ yɛrɛ ɔnkɛ n'i bɛ dabali kɛ ni muso ɲuman b'i kun i b'a don o ma ministère na sati ayiwa i y'a ye cogo di o kumana ko labidu denmuso ninnu ye kira kunsigi minɛ k'a ni tafo dilan ayiwa u b'u ka kumaw fɔ u bɛ kuru kelen kɛ u b'u ka kumaw fɔ u bɛ kuru kelen kɛ ko fɔ kuru 11 o kuru 11 k'u sɔrɔla k'a baara n damaro fɛn na ko ka taa don kɔlɔn kɔnɔ ka gabakuru ba d'a kan o kɔni kɛra sa kira yɛrɛ m'a yɛrɛ sɔrɔ ko e yɛrɛ mana hadisa ninnu lajɛ 120 misi tɛ kɛ ko kira sugora de ko mɛlɛkɛ 2 nana i sigi a ko dɔ b'a la a ko mun b'i ka cɛ la ko dabali kɛ b'a la k'u y'a dabali de ko dabali y'a minɛ mais ko nin furakɛ ka bɔ wa ko dabali in filɛ kɔlɔn kɔnɔ ko o kumana n'u taara dabali bɔ kɔlɔn kɔnɔ sisan ba b'a yɛrɛ sɔrɔ ko kira sugora o de a fɔcogo ka ca donc ko Jibirila de nana a ma ko ka na ni muawuzatani ye ko awuzu birabi nasiri birabi falaki ka n'o di alakira ma ko i k'a dɔn ko yahudiyaw y'i dabali ko o kumana ko i bɛ u bɛ Seydina Ali ko alakira ye Seydina Ali wele ko n dabali la ko bon ko mais ko ala nana suratul Adiya a bɛ bɛn aya 11 ma ko i bɛ taa kɔlɔn in kɔnɔ u kɛlen bɛ ka gabakuru ba da tafo kan i bɛ tafo bɔ gabakuru kɔrɔ i bɛ tafo fɔni ni kulu awuzu birabil falaki ni birabil nasi ko Seydina Ali taara ka taa tafo bɔ k'a fɔni a banna dɔrɔn ko kira sinna k'a kɛra i n'a fɔ ni fali sirilen don yɔrɔ garan bɛ fali la n'a garan sinna ka bɔ a la mana kira sinna ka a ye ten a lafiyara o y'a sɔrɔ u y'a
fait a se ka gɛrɛ a muso la a ti marché bon hali ni kuma ninnu lajɛ bon hali ni nin ye tiɲɛ ye o hali ni fa kɛra ta i bɛ sɔn ka sɛbɛnni k'i fa kan i fa to yen hali i woloden n'a kɛra ta i bɛ sɔn ka sɛbɛnni k'a kan mun a b'a dɔn nin ye wadu yahudiyaw wadu yahudiw de don an fa bɛ nɛni an ba bɛ nɛni y a pas de problème mais an bɛ fɛ ka mɔgɔw ɲɛ dayɛlɛ hali n'a ye dara su don dɔw b'a fɔ ko tiɲɛna karamɔgɔ ye nin fɔ galofinw de don galofinw de don galofinw de don wari ye mɔgɔ de ye n b'an ka buga de kɔnɔ wa nin ti sɔsɔ dɛ n'i ye nin sɔsɔ diɲɛ bɛɛ bɛ wuli ko dabali kɛra kira la wa a y'a minɛ e bɛ se ka ko dabali ma kɛ kira la dabali kɛra la kurawusu nana mun na kurawusu birabi nase ni birabi ni falake an ti fɛ ka don ale kɔnɔ an ka tafsiri bi cɛ n'o tɛ ale yɛrɛ Abdulayi ibn Abbas Abdulayi ibn Mas'ud o ma sɔn abada Mas'ud ibn Abbas la o ma sɔn k'a sɛbɛn a ka kuranɛ na Muawizatan o y'a bɔ kuranɛ na ko kuranɛ dɔ tɛ k'a dira kira ma de a b'a kɛ k'a bɔdenw salo Hasan ni Hussein k'a b'olu salo n'a ye ko mɛ ko kuranɛ dɔ tɛ o ka kuranɛ yɛrɛ la Muawizatan ta a ma Muawizatan sɛbɛn abada mɛ sisan tuguni u ko ko tiɲɛ dɔ koyi k'a kun ma a ka kuranɛ na ko parce que k'a ko kuranɛ dɔ tɛ ko mɛ ko yan'a ka sa k'a tilala ka jɛn n'a ye ko k'a dɔn a la mini seere ye jɔnni a kɛra min Shafi Abu Hanifa ale ko mɔgɔ bɛ se ka seli kan bɛɛ la Abu Hanifa kan bɛɛ i ka kan kuma Ala fɛ n'a ye a ka kɛ kuranɛ ye dɔrɔn i bɛ se arabukan na i tɛ se arabukan na ale ko i bɛ se ka seli i ka kan na mɛ sisan kun u ye kitabu wɛrɛw dilan ko mɛ ko yan'a ka sa ko a tilala k'a fɔ ko k'a kɛ arabukan na mini a y'o fɔ jeli ni bɛɛ b'a la bon c'est à dire anw ka diinɛ in n bɛ fɛ ka min fɔ o ye a y'a hakika minɛ dɔrɔn k'a fɔ a sɛbɛnnen bɛ min ayi a sɛbɛnnen to yen mɛ ne bɛ se k'a sɛbɛn o a sɛbɛnnen bɛ min cogo di a sɛbɛn ka ko wa Ala de y'a sɛbɛn a ko mɔgɔw de y'a sɛbɛn a sɛbɛnnen bɛ min an dɛmɛ n'o kan a ka diinɛ n'a y'a tiɲɛ sɔrɔ yɔrɔ min na a y'a minɛ a ye mɔgɔw ka ho to yen o dalilu kɛra a yɛrɛ ɲɛna yan sisan i b'a dɔn ko danaya tɛ papiye ninnu yɛrɛ la fiyewu danaya tɛ yen sisan anw ye baya ko kuma fɔ yan dalilu kuranɛ tafsiriw la dalilu kitabuw kɔnɔ an y'a di baya kan mɛ an y'a di kitabu minnu kan kitabu fila ɲɔgɔn na bɛ yen u ye baya bɔ a bɛɛ kɔnɔ u y'a kura dilan ka na kura dilanla ka na u ye baya bɔ a kɔnɔ mɛ a kɔrɔlenw b'an bolo yan baya b'o kɔnɔ mɛ kura minnu nana baya bɔra a kɔnɔ a ma n'u ilimiya bɛ min dɔnni ka danaya bɛ min a bɛ kitabu jumɛn na o ka danaya bɛ min a bɛ kitabu jumɛn na n'o papiye de don imprimé de don a bɛ dilan yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan ni mago b'a la i b'i hakilila sɛbɛn k'a d'u ma sini bɛ u b'a kɛ kitabu ye ala a bɛ kitabu jumɛn na an ma tɛmɛ o kan i bɛ hakika de minɛ al-haqa'iq daqa'iq n'a sɔrɔla a bɛ faamu u ko k'a tɛ bɔ Bukhari kɔnɔ o tuma na ala ko ala ka juru ala kɛra sɔrɔ silamɛ ka jurumu ye tafsirikɛla dɔw ko jurumu t'a yɛrɛ ka kɛlɛ yɛrɛ ko an fa Adama ni an ba Hawa o tuma na i bɛna jurumu min kɛ k'o ti kira yɛrɛ ko ye k'o ye anw de ko ye anw mandenw anw bɛ jurumu min kɛ kira ka dugawu mana minɛ an fɛn o fɛn ma an bɛ y'a ka soronɛli la ala bɛ yafa ma k'a kan bɛ o de ma o de ye wa maa ta a fɛ n'o tɛ an ka kitabu hadisaw kɔni bɛ min fɔ u ko a bɛ nɛni kɛ a bɛ mɔgɔw nɛni a bɛ mɔgɔw bugɔ
k'a sɔrɔ u man kan n'a ye fo a yɛrɛ ko ko n'a ye min neni walima n'a ye min mɛ k'a fɔ ko nenijugu ninnu o b'an ka kitabu bɛɛ la koyi i bɛ fanini bilen min dɔn ani banini bilen min dɔn ko Alakira ko ten o b'an ka sɔhiha bɛɛ la sɔsɔli t'o la dɛ k'a fɔ kira tun bɛ fanini kɛ Sidina Abubakari yɛrɛ tun bɛ banini kɛ o kɔni o b'an ka kitabu wulibali bɛɛ la mɛ a bɛɛ nkalon a bɛɛ ye wariw yahudiyaw de ye yahudiyaw ka fɛn dilanenw de Ala ye kira mankutu ni cogo de tellement faamu de silamɛ tɛ nenijugukɛla ye voilà mais c'est-à-dire anw bɛ fɛn caman fana filɛ neni ye o tɛ surakalamɔgɔw ka neni ye hali u ka dangaw bɛ yen hali tulonkɛ kuma na u b'i danga u b'o fɔ kasara maraka o kɔrɔ ye ko Ala k'i si tigɛ Ala k'i faga ka bɔ mais olu bolo n'o fɛnɛ kasara maraka hali u denw n'u den ko dɔ kasara maraka خرب بيتك الله خرب بيتك وعلى كي قد جيتي ويلا وقول تيجي يوديك عند فوق ومر يخرب الله بيتك وكم مبافو يرك الله جل لا قتل ما هو ده كان فوق وقول تيجي يوديك وبينك ما يتاجود يوتاني لك سرقة وبافو يا وكسر مرك أنا رديت زلما أيو دقيس أنا رأيت سرقة وفي كسر مرك كسر مرك مليا لجنة دم دلو وعلى كي شيبا على كي شيبا أنا أقول دني نايكون كسر مرك ومن مما فو أكانده أمي بوادا أنا مما من يلا كم كلمته مغاقا كوتشو تكلم an yɛrɛ fɛ motiya ba ninnu fɛ u bɛ kuma nɛni dɔw fɔ an denmisɛnninw ma mɛ nɛnijugubaw de don nɛnijugubaw de don ne ye sofara kɛ n ye moti kɛ ayiwa denmisɛnninw b'a fɔ a bɛ fɔ bɛɛ b'a fɔ i ka baro la ni denmisɛnnin dɔ ye ko dɔ kɛ dɔrɔn i bɛ sin k'a fɔ ten ne tɛna fɔ nka u yɛrɛ b'a dɔn ne y'a ye dɛ a ye olu fɛ kuma dugu tɛ parce que den yɛrɛ b'a fɔ fa ɲɛ a dɔgɔnin dɔ bɛ ko dɔ kɛ dɔrɔn a bɛ sin k'a fɔ a ma ten ka fa yɛrɛ tigɛ fa bɛ yen ba bɛ yen mais parce que nɛnijugu don a kɔrɔ la mais min bɛ k'a fɔ o ka di o nɛni a ka laɲini tɛ nɛni ye a kɛra u ka laada ye dɔrɔn u b'a fɔ mais min b'a fɔ o m'a dabɔ nɛni kama nɛnijugu in kama bangebaa yɛrɛ y'a dɔn fana a ka di nɛnijugu in bon u y'a passé u ni ɲɔgɔn cɛ ten mais nɛnijugu de don o b'an fɛ Moti ni Sofara ayiwa o tuma na o n'a ɲɔgɔnnaw bi kɛ quoi a ko cogo di tuguni wayutimma ni'matahu alayka ko Ala k'a ka nɛɛma dafa e Muhamadu kan o nɛɛma ye jumɛn ye nubuwa wal hikma nabi ɲumanya ani kodɔn mana ko Ala bɛna o dafa e kan na ويهديك صراطا مستقيما mana Ala bɛna e Muhamadu dɛmɛ sira kan sira min tilennen don k'i dumya kan k'i to a kan وينصرك الله نصرا عظيما wa Ala bɛna i dɛmɛ na Muhamadu o dɛmɛ ka ko dɛ هو الذي Ala de ye faama ye أنزل السكينة Ala de ye basigi ni ɲɛmajɔ jigin في قلوب المؤمنين minnu dusukun na u jatigɛlen kɔ ليزدادوا kariw na jiidi إيمانا limaniya la مع إيمانهم ka kafu ka limaniya kɔrɔ ma ولله جنود السماوات i k'a dɔn sangawa kɛlɛcɛ wa n dugumakolo kɛlɛcɛ wa Ala t'aw don والأرض wala arja ni dugumakolo وكان الله wa i k'a dɔn Ala kɛra عليما dɔnni masa ye hakiman Ala ka kiiri cɛ ka ɲi ليدخل المؤمنين nin bɛɛ kun ye tara na muminu don والمؤمنات ani mumini musomanw جنات u don alijinɛ na تجري wolili bɛ kɛ من تحتها alijinɛ min sangasow jukɔrɔ الأنهار alijinɛ kɔɲɛw la خالدين alijinɛ na denw don min bɛ فيها
jinɛ in kɔnɔ ye ويكفر ala bɛna yafa عنهم ka bɔ silamɛw ma سيئاتهم u ka jurumu-baaraw la وكان ذلك o kɛra ala kɔni ma عند الله ala bolo فوزا niyɔrɔ sɔrɔ ye عظيما niyɔrɔ sɔrɔ min ka bon ويعذب المنافقين wa ala bɛna nafigiw ɲangata والمنافقات ani nafigi musomanw والمشركين ani kafiri cɛmanw والمشركات ani kafiri musomanw الظنين zanina minnu ye jigiya siri بالله ala la ظن السوء jigiya jugu la عليهم a b'u kan دائرة السوء halaki b'olu de kan وغضب الله ala fununa عليهم olu kan ولعنهم ala y'u danga وأعد لهم ala ye labɛn ka bila k'u ɲɛ جهنم jahanama in na وساءت a ka cɛjugu yɛrɛ dɛ مصيرا jahanama cɛjugu yɛrɛ taasira ye ولله جنود السماوات sangaba kɛlɛcɛw ye ala ta ye والأرض ani dugumakolo kɛlɛcɛw وكان الله ala kɛra عزيزا masaba ye hakim ala ka kiiri cɛ ka ɲi a ko de والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ala ko ale de ye ala ye نعم ale de ye jiginni kɛ muminiw dusukun na ayiwa sakinata de ye ɲɛmajɔ ye hakilisigi بس ani basigi نعم o kumana jɔn do abdulayi bin abbas نعم ale b'a fɔ ko sakinatu fɛn o fɛn bɛ kuranɛ نعم k'a bɛɛ ye basigi ko fɔ n'a kɛra suratu bakara ye الله أكبر suratu bakara sakinatu min bɛ yen k'o ti basigi ye نعم ko mɛ n'a bɔr'o la ko kuranɛ sakinatu bɛɛ ko o ye basigi de ye abdulayi bin abbas de ko نعم a ko cogo di o kumana ale de ye basigi ni hakilisigi na قلوب المؤمنين k'o don muminiw dusukun na liya يزداد إيمانا مع إيمانهم kari dɔɔna fara u ka limaniya kɔrɔ kan نعم mana kɛlɛkɛyɔrɔ dɔw la ni a sera a b'a dɔn nin ye ala ka dɛmɛ ye نعم o kumana wudebiya don o fana o kun ye kamalen kan cɛbɔ don ye نعم cɛbabɔ don والله نقول parce que mɔgɔ minnu sɔnna wudebiya tagali ma o kun ye cɛw ye Wallahi. mɛ u n'u ka cɛya bɛɛ nafigiw kun b'u la سكاكن na o kumana a ko de walilayi junubi ولله جنود السماوات والأرض wala ardi a ko i k'a dɔn kɛlɛcɛ fɛn o fɛn bɛ kabakolo la ni dugu ma نعم nin b'a ka fɔ minnu de k'u hakili sigi k'a bɛɛ ni ala ta ye wa kɛra laha عليما حكيما wa ala kɛra masa min ye ayiwa masa dɔnnibaa don dɛ hakiman a ka kiiri cɛ ka ɲi a b'a dɔn a kan ka min kɛ yɔrɔ min مؤمنات nka nin bɛɛ dabɔra ale ala fɛ de ye نعم kɛra na mumini cɛman ni musomanw don جنات alijinɛ na تجري من تحتها الأنهار alijinɛ bi ni kɔɲɛ bi foli a sangasow jukɔrɔ خالدين فيها alijinɛnadenw mana don dumuni don alijinɛ de kɔnɔ ويكفر عنهم سيئاتهم wa ala y'a dabɔ de a k'u ka jurumuw yafa وكان ذلك عند الله فوزا عظيما o ye niyɔrɔ sɔrɔ ye ala bolo niyɔrɔ sɔrɔ min ka bon dɛ والله ويعذب المنافقين والمنافقات ala ko a dabɔ kun ye ka nafigiw ɲangata a cɛman n'a musoman والمشركين والمشركات ani filangafo cɛman ni filangafo musoman الظانين بالله ظن السوء minnu ye jigiya jugu miiri ni ala ye نعم o kumana a ko zɔnna sawu نعم aw zɔnna suu'i نعم a fila bɛɛ don zɔnna sawi o bɛ bɛn zɔnna suu'i o fana bɛ bɛn نعم mana minnu ye jigiya jugu miiri عليهم دائرة السوء ayiwa o jigiya jugu in bɛ jigin olu yɛrɛ de kan نعم ni k'u halaki وغضب الله عليهم ala diminiw kɔrɔ koyi ولعنهم a ma dɔn ma a y'u danga yɛrɛ وأعد لهم جهنم ala kɛmɛ ka jahanama labɛn ka bila jigiya dugutigi ninnu ɲɛ وساءت مصيرا wa o ye taa sira jugu den da ye dɛ والله ولله جنود السماوات والأرض a ko i k'a dɔn sangaba kɛlɛcɛw dugumakolo kɛlɛcɛw a bɛɛ ye ala ta ye وكان الله عزيزا حكيما ala ye masa min ye masaba don hakiman a b'a ka jɔn cogo dɔn a ka kiiri cɛ ka ɲi a ka jɔn na نعم إنا ala ko i k'a dɔn ne أرسلناك ni ala ye muhamadu ci o شاهدا i ka kɛ seere i ka mɔgɔw ka lahara don ومبشرا i k'u nisɔndiya diɲɛ na yan ونظيرا i ka
cɛni kɛla baga لتؤمنوا walima liyuminu taru na limaniya بالله ala la ورسوله a n'a ka kira وتعزروه ni ka alakira dɛmɛ وتوقروه ni ka alakira bonya وتسبحوه a ka ala subahana i fɔ kɛ بكرة sɔgɔmada fɛ wa asila ani wula fɛ نعم إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا mana ala ko نعم ko inna arsalnaka shahidan ne e muhammadu ci i ka mando ma lahara i ka busere نعم n'a sɔrɔla ci sera u y'a kɛ walima u m'a kɛ e kana jɔ seereya kɔrɔ ومبشرا wa mubashiran ni ci fana نعم i kana mɔgɔw nisɔndiya i k'a fɔ ɲumankɛlaw ye diɲɛ na yan نعم k'u ka dɔ fara a kan ko alijinɛ b'u ye نعم wa naziran i ka jugumankɛlaw bagabaga i k'a f'u ye ko lahara janɛmɛ b'u ye لتؤمنوا بالله ورسوله nin bɛɛ kun ye aw ka se ka da ala n'a ka kira de la وتعزروه wa tu'azziruhu a ka muhamadu dɛmɛ n'a ni ye a k'a dɛmɛ n'a ka nafolo ye a k'a dɛmɛ n'a ka kodɔn ye الله أكبر وتوقروه wa tuwaqqiruhu a k'a bonya الله أكبر ala yɛrɛ ko ten ko ka kira bonya dɛ kira k'an ka bonya wa tuwaqqiruhu ko a ka ala kira bonya وتسبحوه بكرة وأصيلا wa tusabbihuhu a ka ala subhanallahi fɔ kɛ بكرة sɔgɔmada joona fɛ n'o y'a ka sɔgɔmada seliw ye وأصيلا ani wula fɛ n'o y'a ka wulafɛ seliw ye إن الذين Muhammadu i k'a dɔn mɔgɔ minnu sa يبايعونك n'olu bi baya kɛ e Muhammadu ye إنما i k'a dɔn nin ko in cogo يبايعون الله u y'a ka layidu ta ala de ye يد الله ala bolo فوق أيديهم o b'u bolo sanfɛ dɛ فمن نكث ni maa min ye nin baya in jɛnu فإنما i k'a dɔn o tigilama ينقص o tigi ye tiɲɛni de kɛ على نفسه a yɛrɛ kun kan ومن أوفى ni maa min ye dafalikɛ dun بما ni fɛn ye عاهد الله a ye ala layidu tigiya عاهد عليه الله a ye layidu ta ala fɛ فسيؤتيه ala bɛna o tigi sɔn dɛ أجرا ala bɛna sara d'i ma عظيما sara min n'a ka bon نعم a ko di إن الذين يبايعونك a ko mɔgɔ minnu ye baya kɛ muhamadu ye إنما يبايعون الله u ye baya kɛ ala de ye dɛ nin ye hudebiya ye نعم a bɛ fɔ nin baya in ma ko baya to ridwan نعم munna nin baya in don silamɛw de wulila k'u bɛ taa maga نعم u ni alakira sallallahu alaihi wasallam k'u bɛ taa imura kɛ u selen نعم u surunyalen magana نعم kafiriw wulila ka na u nɔfɛ komi o y'a sɔrɔ kafiriya bɛ yen silamɛya bɛ yen mɛ maaya fana bɛ yen نعم Seydina Usman ale ye waritigi ye a bolo tun bɛ maa caman da magan kafiriw نعم a ye maa caman zɔn bɛɛ b'a ka ɲuman barika da نعم o tuma na alakira ko Usman ma ale Usman ma ko e ka taa maga نعم taa mun fɛ ko an sera ka ban ko nakun foyi t'an na نعم an n'an tɛ kɛlɛ la an n'an tɛ wɔyɔ la an bɛ fɛ ka imura kɛ dɔrɔn ni imura banna an bɛ segin نعم ko Seydina Usman ka t'o ɲɛɲini kafiriw fɛ quoi نعم الله يكرمك يا ولد. ani kɛlɛkɛminɛ mana o kɛra Seydina Usman na ale donna maga u b'a dɔn نعم e bɛ se ka mun kɛ a ye ale de y'i ba furu ka di fa ma نعم nin de y'i kɔrɔkɛ ka furu kɛ yan نعم kɔngɔ tun bɛ na a fa nin ye malo wɛrɛ joli da o tuma na Usman ni sera min kɛ نعم foyi ma se ka fɔ a ye a n'u kumana u ma bɛn نعم u ma bɛn kuma na Usman ko kuma na ale b'a ka imura kɛ طيب ka tawafu kɛ ka segin ma أسجي نعم o kɔnɔna na o ci telimaw nana ka na kibaru cari ko u ye Usman faga ko Usman fagara ko ba taara dɔrɔn ko kafiriw y'a faga o kɛra min kɛ kira fana ko sahabaw ma نعم k'u bɛɛ ka na k'u bɛɛ ka n'u kale ka layidu ta mana layidu bɛ ta nin yɔrɔ ninnu de la yɔrɔ baw نعم
i donnen silamɛya la i don dɔ silamɛya la yanni layidu ka na layidu nalen o tuma na i bɛ layidu de ta ko ba o ko ba layidu bɛ an yɛrɛ fɛ yan maa si t'i nɔmɛ ka kɛ dɔkitɛri ye fo i ka t'i jɔ k'i kale ka baya kɛ fɔlɔ i ti kɛ polisi ye fo i k'i kale ka baya kɛ i ti kɛ jamana président ye fo i k'i kale ka baya kɛ juge bi ten i bɛ se ka jamana fɛnba o fɛnba i bɛ kale de i y'a dafa o i m'a dafa o i bɛ kale ma de o tuma na kira ko a fɔra Seydina Usumani fagara kira fana ye silamɛ bɛɛ wele ayiwa ko a bɛɛ ka na kale o tuma na a ko jɔn de bɛ ka nin lakari ma akili bunu yasar ale ko baya bɛ kɛ don min na yiri kɔrɔ ko ale bɛ yen dama tɛ dɛ ko ale kelen bɛ ka yiri bolo yɛrɛ de kɔrɔta ka bɔ yiri bolo kana na kira kunkolo fɛ ko ale jɔlen don ni yiri bolo de n'a y'a bila dɔrɔn a bɛ bin kira kan ko ale jɔlen don ni yiri bolo ye o tuma na k'u ye baya kɛ u y'a ɲininka ko baya kɛra mun kan a ko n y'a mɛn dɔw bɛ k'a fɔ ko an ye baya kɛ saya de kan ko an ma baya kɛ saya kan ko an ye baya kɛ alakira bolo sɔlɔsɔlɔ ko an ti boli ko jiri bolo tun bɛ ne de bolo a kana s'a kunkolo ko an ye baya kɛ de ko an ti boli kumana kira ko bɛɛ kana layidu ta a fɔra Usumani fagara o kumana sosegi tɛ yen bilen an bɛ don o kumana a bɛɛ kana layidu ta waati boli a mana guwan cogo cogo waati boli o kumana ko silamɛ bɛɛ nana ni layidu de ta alakira ye waati boli ko mɛ ale ɲɛ bɛ cɛ dɔ la ɲɔgɔnmɛ jukɔrɔ ko o ma sɔn fiyewu kana layidu ta o kumana sa nin ye ale don nin ye ma akili bunu yasar ka kuma ye a ko o don ko olu mɔgɔ nahnu arba'ata ashara mi'a ko olu mɔgɔ 114 don mɔgɔ 114 a y'a sɛbɛn cogo min na mɔgɔ 114 ko olu mɔgɔ 114 de tun bɛ alakira mɔgɔ 1000 ani 400 mɔgɔ 1000 ni 400 o de ye 114 110 ye joli 400 ye joli kumana olu mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 400 mɛ a m'a fɔ ten a y'a fɔ arabukan min na ko olu mɔgɔ 114 mɔgɔ 110 mɔgɔ 114 1000 ani 400 o de don mɛ Buhari ko walakin bayanahu ala an la nafir akhrajahu Muslim ye nka Salimata bun Ukhayy ko k'u y'ale ɲininka ala ayi shay'in bay'atumu rasula sallallahu alaihi wasallam yawmal Hudaybiyah qala ala al-maut ko an ye baya de kɛ an bɛ sa bi an tɛ se Buhari ye min fɔ o ye bon mais cɛ in ye min fɔ fɔlɔ n'a ko ko u mɔgɔ 114 n'o ye mɔgɔ 1000 ni 400 ye o ye Muslimu ta ye nka Buhari ko jama in bɛɛ tun bɛ bɛn mɔgɔ 1000 ni 300 de ma minnu tun bɛ alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam o tuma na ninnu bɛɛ kɔni ye baya kɛ kuma in bɛɛ ye kelen ye n'i ye baya kɛ ko i ti boli kɛlɛyɔrɔ la o ye baya kɛlen ye saya de o kɔrɔ n bɛ sa de ne ti boli n bɛ sa ne ti boli dɛ o tuma na baya kɛra saya yɛrɛ kan an ti se ka o lafiya kari m'a faamu de baya ayiwa bismillah waliyu siga t'o la waliyu a ye segu waliyu kan mɛn ayiwa ale kɔni bi yan
متمور بسم الله جزاكم الله خير يد الله فوق أيديهم يد الله أفوق على كل فوق أيديهم ومبلغ بس كنت يا يودي يد الله فوق أيديهم ياك فوق أيديكم وكذا فوق أيديهم ويردكم ko ala bolo b'aw bolo sanfɛ ala bolo b'aw bolo sanfɛ i kɛ to ka baya k'i b'i bolo jan i b'i bolo jan k'i bolo da min bɛ baya k'i kunna i b'i bolo da o tɛgɛ kɔnɔ n'i y'i bolo da o tɛgɛ kɔnɔ a b'a numan bolo da e fana tɛgɛ fɔ baya bɛ kɛ ten de o kumana a ko baya in na ko a bolo tun bɛ kira bolo la ko kira bolo tɛ dɛ bali yadullahi fawqa aydihim ko ala yɛrɛ bolo de don a bɛna fɔ e ti yan kosɛbɛ basiri ne y'a bɛɛ fɔ k'a ban baya bɛ kɛ tan de n'i y'i tɛgɛ da mɔgɔ tɛgɛ baya tigi n'i bɛ baya kɛ mɔgɔ min o b'a tɛgɛ da i tɛgɛ sigi ala ko yadullahi fawqa aydihim ni ala tɛgɛ b'u tɛgɛ b'u ci yan i m'a faamu kɔni fɛn min bɛ fɔra k'a wɔlɔwɔlɔ i tila ka wada wɛrɛ f'o la tuguni musafa tɛ o ne y'a bɛɛ fɔ mun i b'i tɛgɛ jan de mɔgɔ b'a tɛgɛ de i tila k'i tɛgɛ k'a tɛgɛ arabu b'a fɔ safaha baya safaha nin bɛɛ kɛcogo ye kelen suraka fɛ kɛcogo foyi t'a la hali n'i ye sanni kɛ n'aw bɛnna feere la ni feere wari ka ca i b'i tɛgɛ jan cɛ b'a tɛgɛ da i tɛgɛ kiliyan b'a tɛgɛ da i tɛgɛ i b'i tɛgɛ da ka taa a ɲɔgɔn bugu ko sɔfɔ a kɛra a bɛ kɛ tan de arabu fɛ yen baya don sanni feere sɔfɔ don tɛgɛ e tɛgɛ bi da ko tigi tɛgɛ kan a bɛ tila k'a bolo wɛrɛ da i tɛgɛ kan ko i bolo bɛɛ minɛna sɔfɔ a bɛ kɛ tan baya bɛ kɛ tan faman nakasa layidu in talen kɔsa ni maa min ye layidu in bɔrɔtɔ don i y'a bɔrɔtɔ i yɛrɛ kan i y'a bɔrɔtɔ i yɛrɛ de kan ala kɔni tɛ ka baya kɛ ka tila ka taa baya tiɲɛ ala ko i y'a tiɲɛ yɛrɛ nka ni maa min ye baya dafa don i yɛrɛ ye layidu min ta ala ye ala bɛna sara dɔw tigiw ma o sara ka bon dɛ u bɛna saraba sɔrɔ an karamɔgɔ ala k'a nɔgɔya an ye na سيقول لك المخلفون منو ما صرنا لما وبنا عفوا من الأعراب من العرب يرجع عربولا شغلتنا أموالنا أنا نقول بأن سقولا وأهلنا فاستغفر لنا يا فنيني كأني يقولون على كذا الكافر النوبة سافر النافع النوبة فوق بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل ومن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا سيقول لك المخلفون من الأعراب نعم ما كتبوا ما كتبوا uko ko arabu burusi kɔnɔ arabu y'a fɔ ten de bon mais a bɛ se ka k'o fana ye
mais الأعراب ويدفع ومكلا بالمدينة أليس إلى المدينة وكمان الأعراب عرب فلون فنتم مدينة يويل بسموما وعيوا أبك أنا مدينة ولود يويل الأعراب ولا مدينة دفلو وكمان مدينة دفلو وكمان نكرا جورا نتاما إلى وديبيا إلى ay ci ko Hudaybiya yere ama ko Hudaybiya e kololi kolo bado de be ko ray yere de be wele ko Hudaybiya bo mana kiraka ama se ka magan zoro ka be o kolo inde ko mana o de la kuma yere to dara Hudaybiya ni kuma bi fa ko mana ko minu ma son kana mamna kira dora tani ka ci la dafe du bela ko beta ko mo kana to ko de babna tama ko ko nu ye jama paso ka tu nyongo ko kuresu bisra tuna son ko kele o meni jama masoro nu jonu na son ko sel mana kira kibla arabu be o mana sura ku mason mana islameo de wele ku mason na chama mana de ومن القرآن يقول سيقول لك المخلفون من الأعراب العرب منهم صنعنا قولوا ابنك لا إيمان له بنا فيه شغلتنا أموالنا ko ibi ya fama ko e ka jibon soro domina o ya soro ni ka jogo me sabade beni abe bina sa ne ta be fura bora ni kana ne kumo bara de la شغلتنا أموالنا إني كان دمرو يرتجع دودة كنا نقول نما كبر لا بيجي أقول لا بيقول أكمنا أنا نقول ده أم بالكوي وأهلنا إني مسوكنا ما يركوا ale tun bɛ saya ni balo kɛ a bɛna jigin bi a bɛ jigin sinamu da la o de la an ma se ka na ko o tuma na bɛɛ ko ala ko bɛɛ bɛna a ta fɔ ko bɛna fɔ ko e ka ala yafa ɲini ye a ko yaani a arabu gifaru jamakulu ma sɔn ka na muzeyini jamakulu ma sɔn ka na juhayna fana jamakulu ma sɔn ka na ashijawu jamakulu ma sɔn ka na asilamu jamakulu ma sɔn ka na ko nin bɛɛ bana kan parce que ko u ye jigiya jugu miiri ni silamɛ an tɛ tɛmɛ o kan jigiya jugu in tɛ dɔwɛrɛ u y'a fɔ ɲɔgɔn ye aw bɛ taa anw tɛ taa dɛ ka taa makan kuresiw ni maa o maa kɔ ni tugura kɛra kɔ a si tɛ segin bilen su la a y'a fɔ ko kira n'a somɔgɔw tɛ segin bilen ko nin ye kira ko bannen o tuma na nafigiw ma sɔn dɛ ni ko bilenna hali bi an yɛrɛ bɛ ten ni ko bilenna n'a fɔra a ye cɛw wele nafigi bɛna retard la dɛ a natɔ ka moto sɔgɔra non ale ma mobili yɛrɛ de sɔrɔ a ma telimani sɔrɔ wa a ma taxi sɔrɔ o don dɛ fo ka diɲɛ wuli se n'ale ko kunu silamɛya ko hali bi ta bɛɛ la ko foyi t'u cɛ tari i m'a faamu de ayiwa o wulibali don dɛ kuraniw tɛ dilan ni foyi ye fɔlɔ dilanna ni min ye ko o tuma na ko ni maa min kɔni taara ma ko i si banna o tuma na ala yafa deli an ye sa dɛ wa u bɛ ka nin min f'u da la a t'u kɔnɔ dɛ k'a fɔ ala deli ye o bɛɛ y'i départ tɔ de u tɛ ninnu dalen tɛ ala yɛrɛ a f'u ye ko n'ala ko a bɛ tɔɔrɔ s'a ma maa tɛ se k'o kunbɛn wa n'a ko a bɛ hɛrɛ hɛrɛ s'a ma maa tɛ se k'o bɛn aw f'u ye ala ye kira dege kuma na kabini nafigiw mana fɔ a bɛ fɛn o fɛn na n'a bɛ da k'o baara silamɛw kɔnturu ni ala kira kɔnturu ala b'a bɛɛ kala ɛrɛ m'a faamu a fɔra ko ayiwa ayi ana o tɛ sutiya bɛ yen dɛ a y'a labɛn kɛ cogo min na cɛw bɛ